Ami aw fo ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila bamananga kunnafoni kɛnɛ ka Cherifla TV jabarani sanfɛ min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin y'a kuma selen a bɛ daminɛ ni an ka jamana ɲɛma Elhaji Bambara Keyita ka kɛnɛ nun don nin ye kɛnɛ min bɛna sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ décembre kalo tile 7 nata a n'a tile 8 n'a bɛna diɲɛ seleke naani sɔrɔ bosobaw bɛɛ lajɛlen kabali ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ u ka kɛnɛba ma ko forum investir au Mali. O kɛnɛ de ɲɛbila nu donna jamana ɲɛma Elhaji Bambara Keyita fɛ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuluba ka bɛn ni alamusa tɛmɛnen ye kɛnɛ in ka minisiriw caman kun bɛ yen jamana forobatɔ ɲɛmaw olu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka fangabonda ɲɛmaw ye olu kun bɛ yen a y'a fɔ ka taa se Mali jamana sɔrɔ bosobaw ka jɛkulubaw Conseil national du patronat du Mali ka taa se chambre de commerce et d'industrie du Mali ma ɲɛmaw ma olu kun bɛ yen baɲumankɛlakaw ni o ye partenaire technique et financier ye olu fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan diɲɛ seleke naani lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu la ɲɛnatigɛ ni o ye doyen ye resela jamana den do ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ in kɔkɔrɔma donnen fɛnɛ do diɲɛ seleke naani warisoba banque mondiale fɛ jamana ɲɛma Elhaji Bambara Keyita kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka wele bila jamana den bɛɛ lajɛlen ma minisiri bɛɛ lajɛlen forobatɔ bɛɛ lajɛlen ma fangini jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ i n'a fɔ manikun kelen ka labɛn sabati yanni décembre kalo tile 7 n'a tile 8 cɛ u ka sɔrɔ labɛn sabati bɛ kan ka dunanbaw makɔnɔ barisabu ka d'a kan ko in dabɔlen don fɛn kelen de kama jamana sɔrɔ sira a bɛ se ka yiriwa cogo min na Mali jamana a bɛ se ka ye diɲɛ seleke naani jamana baw cɛla cogo min ko in dabɔkun y'o de ye wa walasa an ka se ka ye f'a ka kan an ka ye cogo ɲuman na o jamana ninnu cɛla k'o de kosɔn min ye kɛnɛba min ni a bɛna sigi sen kan a y'a décembre kalo tile 7 a n'a tile 8 fɛn jama o n'a ye a kɛnɛ ka tile 2 kɔnɔ ɲɔgɔnkunbɛbaw ani hakilijakabɔ kɛnɛbaw olu bɛna sigi sen kan yɔrɔ dɔw fɛnɛ labɛn bɛ Mali jamana fɛ yɔrɔ minnu ni ɲɛ bɛ se ka taa da olu kan a y'a dunanbaw fɛ u bɛ se ka yɔrɔ minnu mɔmɔ k'u lajɛ ni u bɛ se ka kariya k'u ka nafolo don a da fɛ ka se ka yiriwali kɛ o yɔrɔw caman na jira an ka dunanbaw la o tɛmɛnen kɔfɛ hakilina falenfalenbaw olu na kɛ Mali jamana sɔrɔ bosobaw ni diɲɛ seleke naani sɔrɔ bosoba nganaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ko yɔrɔ dɔ fɛnɛ na jɔ exposition o ye ka t'i ɲɛda yɔrɔw kan Mali marabolo bɛɛ lajɛlen a y'a olu ka yɔrɔ fɛnɛ na ye a danna ko village des régions du Mali marabolo ninnu na nafasɔrɔ siraw minnu bɛ se ye ni o bɛ se ka min ye dunanba yɛrɛ ye a ka ɲaɲani ka kɛ a ka ni a ka nafolo ye ka baara kɛ a y'a min ye village des régions du Mali ye o n'a tali kɛ o ka jamana ɲɛma Elhaji Bambara Keyita a ko in laɲini ye fɛn kelen de ye diɲɛ seleke naani bɛ se k'i kunda Mali jamana kan cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛnyɛrɛye jɛkuluw minnu bɛ yen ni olu b'u ka nafolow labaara o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna tile bi an ba jamanaw a y'a olu fɛnɛ bɛ se k'u kunda an ka jamana kan cogo min na ko in dabɔkun y'o de ye barisabu ka d'a kan Mali jamana a bɛ ka ye ni ye cogo dɔ ye mankutu na sera la a y'a n'i bɛ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tɛ o cogo la ko kabini san 2014 la ni lajarabi ye Mali jamana sɔrɔ ka jamana kɔrɔyanba minɛ maa caman gɛnbɛ ka Mali kuntilenna bila k'a kɛ faratima yɔrɔ ye ka sɔrɔ ni nana kɔnɔ a tɛ o cogo la ko kumana nin kɛnɛ in ka labɛn ka saha a y'a o de bɛ kɛ sababu ye ka kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya dunanbaw bɛɛ lajɛlen bolo a ko kumana min ye Mali jamana ɲɛmaw ye u bɛ baɲumankɛlakaw hakilina tigɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔ bosobaw ye diɲɛ seleke naani bina k'u ka k'u hakilina tigɛ ka fɔ Mali bɛ ka bɔ yɔrɔ jan kan na wa Mali nacogo bɛ ka ɲɛ Mali bɛ ka lakana Mali bɛ ka yɛrɛ lakana wa ko Mali n'a yɛrɛ lakana i bɛ ka a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ bi na ni an ka jamana sɔrɔ jateminɛ a y'a jatew minnu bɛ bɔ ka dɔɔni sɔrɔ kawuriyalen don ko sɔrɔ yangalen don k'a ma ko croissance économique a k'i b'a ye k'a fɔ o kɛmɛ sara la 6 ye maa bɛ ala tanu fɔ o la a k'o tɛmɛnen kɔfɛ sango samiya suma min jigɛra Mali jamana sɛnɛkɛlaw fɛ suma nzɔrɔlen k'a daminɛ saɲɔ ni sunan ni kenige ni fini ni maɲɔ na a bɛ t'i jɔ tɔni 2,000,000 ani 800,000 na a ko kɔɔri cikɛta fɛnɛ na an bilama 200 filanan na a y'a farafinna ɲɛkun na barisabu ka d'a kan Egypte ye o dankɔrɔba ye k'o bɛɛ lajɛlen ye alhamdulilayi ye nka olu minnu ni o sɔrɔla an ka jamana kɔnɔ a ko fɛn min bɛ se ka a dumɛ o ye k'a lajɛ
nin ka a bayɛlɛma u k'a ma ko transformation o kumana k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu bɛ sɛnɛko bina k'u kan ni u ka dɔntaw kaburiyalen don hali bi u k'a lajɛ ka ne kura fiyɛ an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali la min bɛ se ka to nafabaw bɛ se ka sɔrɔ a la usine ko n'a a ɲɔgɔnnaw a k'a bi o wele da ka ɲɛsin an ka jamana a maaw ma minnu ni olu bɛ o bina kun kan nin kun ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen ye jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la Kuluba a y'a min ye kɛnɛba min ni o bɛna sigi sen kan ka ɲɛsin nafolo labaarali ma an ka jamana kɔnɔ diɲɛ selikɛla ni setigi jamanaw fɛ u k'a ma ko forum investir au Mali décembre kalo tile 7 a n'a tile 8 nin kun ye o ɲɛbila dantigɛliw ye. Minisiriso min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don sɔrɔko ni musaka ko ma ale kɛmɛ k'i tɛgɛ di cakɛda ma minnu dulon bɛ la o ye direction générale du budget ye sa kɔnɔ nafolo min bɛ ta ka jamana labaara o yɔrɔ de ko don u b'a fɛ ka yɛlɛma don baaraw taabolow la a y'a baara bolodalen kura n'an bɛ ko budget programme in fɛn min don san 2018 kalo fɔlɔ janvier kalo tile gale a y'ale bɛ don bala an ka jamana kɔnɔ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye a y'a l'impôt ni taxes minnu bɛ sara Mali jamanadenw fɛ u bɛ labaara cogo minnu na olu ka se ka si dɔn o de kosɔn maa minnu ɲɛ cakɛda ɲɛmaw ye an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ directeur de service financier minnu bɛ wari cakɛdaw la ani maanifinko ɲɛnabɔli cakɛdaw ni o ye ressources humaines ye ka taa se planification ma olu ma ɲɛmaw de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dabaliba da la ni k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ budget programme in yɛrɛ fɛn min don a ka se ka si dɔn ko in kun tɛ dɔwɛrɛ ye nin maa minnu kofɔlen filɛ nin ye ni o ye cakɛda ɲɛma ninnu ye an bɛ farafinna kɔnɔ dɔ de la farafinna tile bi an b'a fɛ jamana 8 minnu jɛ bɛ wari siya kelen na Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA a y'a olu bɛ ka baara in nu don o kuma na ani u bɛɛ lajɛlen ka se ka ye kuntilenna kelen na labɛn in kun ye o de ye o de kosɔn minisiri min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ɲɛsin bɛ sɔrɔko ni musaka ko ma ale ka nɔnabila a ye a jira k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaw u ye laɲini de kɛ min bɛ se ka to wari min ni o bɛ sɔrɔ l'impôt sarataw ni taxes sarataw la a wari ninnu wulikajɔ kɛlen kɔfɛ ka se k'u fara ɲɔgɔn kan a ka lajɛ u musaka kɛtɔ a y'a ni o ye dépense ye o fɛnɛ ka se ka bɛrɛbɛn min bɛ se ka to a y'a wari sɔrɔ kun ye fɛn min ye a bɛ se ka taa yɔrɔ ɲuman na dakuruɲa kelen ko ninnu labaaratɔ maa minnu ye l'impôt sarabaw ye jamanadenw u ka se k'u ka nafolo don yɔrɔw ye baara in a dabɔn bɛ o de kama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen don sirabakow ni minɛnkow ma ani jamana yɛrɛ yɔrɔw bilali la n bɛ da kan ale fɛnɛ ye dantigɛli dɔw kɛ baarakɛlen dɔw kan ani baarakɛta dɔw Kafunɛ Bacili ka walawalali bi kɛ sababu ye an ka caman faamuya o la. Mali minisiri muso min ka caw bɛnnen don minɛnkow sirabakow ani duguw kalanni ka bila ɲɔgɔn na ni o ye Traoré Zainab Diop ye ale ka dantigɛli ninnu sen a y'a jira k'a fɔ ko jaabi ɲuman minnu sɔrɔlen filɛ nin ye baara kɔfɛ k'o tɛ sɔrɔ bada ni cɛsiri baara tɛ wa ko ali bi ko baara tɔbaw bɛ kɔ fɛɛrɛ ni dabaliw ani tɛmɛ kan ka kɛ sira o sira fɛ ko baara ninnu dangɛnɛmayali sen fɛ ko sariyaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka labato a y'a jira k'a fɔ ko an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ani a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye fɛn min ye ko laɲini fanba gɛlɛman dɔ bɛ tali kɛ yɔrɔjɔ baaraw kan sojɔ baara minnu ni olu caman bolodalen don an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi minisiri Zainab Diop a ko o sojɔ baaraw la gɛlɛmanba dɔ o nun donna ka ban wa ko baara ye nun donna ala ni bolonɔbila kɛlen bɛnkan sɛbɛn dɔ la Mali jamana ani diɲɛ selege naani wari bonba Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ selege naani wari bonba Banque mondiale o de bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka musaka dɔw ta a ko baara bolodalen caman o nun donnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin togodala mɔgɔw ma ni a bɛ wele ko projet par an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko baara bolodalen parin ko a bɛna tali kɛ marabolo minnu na o ye Sigaso ani Kulikoro ye walasa ka pisi dɔw jɔli dangɛnɛmaya yen nɔ ni o ye pankurunjigi kɛnɛbaw ye pankurunjigi kɛnɛ ninnu olu jɔliw baaraw dangɛnɛmayali o fana bɛ don duguw bilali ɲɔgɔn na o kadara de kɔnɔna na minisiri Zainab Diop a ko sanni nin kalo in fori kuma cɛ pankurunjigi kɛnɛba ninnu olu baaraw bɛna lajɛ k'a nun don kilomɛtiri 400 pankurunjigi kɛnɛba ninnu a jɔkundama bɛna tali kɛ o de kan a musaka bɔta o bɛna bɛn sefa wari la fo miliyari 62 ma wa o jɔli baaraw a bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ san 5 de kɔnɔna na pankurunjigi kɛnɛ n'u k'a ma ko pisti o jɔli dangɛnɛmayali a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka mɔgɔ 100 de don murubakala la ni baaradaw dili ye u ma
ako o min ye an ka jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ka se ka baaradaw di ako laɲini gɛlɛman fanba dɔ fana bɛ tali kɛ fɛn min kan sira min bɛ Sevare ani Gawo bila ɲɔgɔn na o sira in lagilani ni ka kurakuraya ko baaraw fana bolodara minɛnko ani sirabako minisiri a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛman dɔ fana bɛ tali kɛ fɛn min wɛrɛ kan duguw bilali ɲɔgɔn na o kadara kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ fo ka taa bila kɔkana na k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ joona k'a lajɛ ka terrain siraw fana baaraw segin ka kurakuraya a ko fɛn min bɛ tali kɛ pankurun jigiyɔrɔ la k'o baaraw kɔni banna ka ban k'o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ni ka duguw bila ɲɔgɔn na a ko siraba caman bɛ yen nɔ ɲinama kɛ olu si kɔ k'o siraba ninnu lagilani k'a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ko bawo ko ni sira ka ɲi nɔ o ye duguw bɛɛ lajɛlen bilalen ɲɔgɔn na o siraba kow kadara kɔnɔ Segu marabolokaden dɔw y'a jira k'a fɔ k'olu nimisi wasara kosɛbɛ ni Segu siraba dilani ko bari sabu ka da kan k'a ye Segu kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a cɛɲa bɛ kofɔ farafina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko n'an tɛ bila i n'a fɔ komi kunu ko Segu siraba ko k'a kun kɛlen don ni ka nafasɔrɔ sira caman de datugu Segu yɛrɛ ka ɲɛtaa baaraw la nga ko a sirabaw lagilani ni ka kurakuraya k'a cɛɲa sisan k'a bɛna kɛ sababu ye nafasɔrɔ sira caman o de ka dayɛlɛ Segu marabolo ye Segu marabolo ka den dɔ o y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye ka ɲɛsin sirabako baaraw ma ko Segu ye o nafa caman de sɔrɔ ko wa ko Segu ka denw sigilen don ni ɲɛtaa baara caman de ye ka ɲɛsin Segu marabolo ma. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ maliden de nisɔndiyalen ye a mɛn k'a fɔ Mali finitigilakaw lere segira u ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ lere ye yɔrɔ ye Mali kɔnɔ ani Moritani bɛ dancɛ la wa don nataw la sa Mali surasi sigiyɔrɔma 100 caman de ka baara de bɛna bɛn lere de lakanani de mɔ sa bawo yɔrɔ in gɛngumɛ faratima yɔrɔ ye ka sabu kɛ Bamanjiw ka wuli ka jɔw ye a yɔrɔ dafɛlaw la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye jamanadenw ye u ye u ka nisɔndiya jira nin wale in na ka jira k'a fɔ u ka dugawu dɔ ye nin ka se ka kɛ Mali yɛrɛ jamana kɔrɔ yan b'a gwɛlɛya ɲɛ sɔrɔtɔ daminɛw ye maa damadɔ sera ka da sumusumu Amadu Kamara n'a ka jatala Mohamed Sidibe fɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ filɛ. Ni Mali i ka mɔgɔ jamana kɔnɔ i ka denw de bɛ k'i kɔlɔsi n'a b'i kɔlɔsi je pense bien que o de ka ɲi ni wɔlɔmɔgɔ b'i kɔlɔsi dɔndɔrɔ ni farati i bɛna juru k'i la ka taa ni ye dɛ wa je pense bien i yɛrɛ ka den b'i kɔlɔsi a ka gɛlɛn o ka i di maa wɛrɛ ma mais ni mɔgɔ wɛrɛ b'i kɔlɔsi dɔndɔrɔ janfan kɔnɔ o bɛ se k'i siri ka bɔ ni i ka fenêtre fɛ k'a tun bɛ so kɔnɔ o y'a sɔrɔ i taara donc an mara nana an ka jamana kɔnɔ a diyara an ye a bonyana an ma wa an bɛ ɲini population mɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ u k'u tɔbɔtɔ u k'u tiɲɛ yira u la tiɲɛ ye mun ye u k'a f'u ye. Ne yɛrɛ bɔra so sisan n b'a dɔn mun bɛ yen nɔ Masina dugu kɔnɔ Masina kɔfɛ dugu la mɔgɔ kelen tɛ se ka taa ni bagan ye k'i bɛ taa gɛn u b'i fa u b'i ka bagan minɛ ka taa n'i ye donc maintenant comme armée b'an fɛ tubabuw b'an fɛ u ka kan k'an kɔlɔsi donc maintenant anw ko n'an m'an farati an bɛ jɔ a juru la dɛ an ka jɔ a juru ma fara bilen n'an ka denmisɛnninw na k'u bɛna mara tuguni k'u bɛna an kɔlɔsi donc an ka peut-être n'Ala farala an ka jɔ a juru bɛ se ka ban. Vraiment an ka sɔrɔsiw yuru ka an ka dugumakolo lakana a ɲɔgɔnna ko ɲuman tɛ parce que a bɛ an da ɲinun ka mɔgɔ an ka sɔrɔsiw la k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw don mɔgɔ minnu an jigi b'u kan u bɛ se k'an jigi fa toujours maa wɛrɛ kana ka na an dɛmɛ maa wɛrɛ kana ka na an dɛmɛ ça nécessite a bɛ dépenses caya non seulement a b'a ɲinun ka sɔrɔsiw tigiw yɛrɛ la bi n'a ɲinun ka sɔrɔsiw bila la k'a fɔ u k'an ɲinun lakana vraiment moi je suis très content j'aimerais que a ka continuer Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ dunan minnu b'a ma fɔ dunan an dɛmɛbaa minnu nana u ka dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ sɔrɔsiw ye fɛn min ye. N'a fɔra ko jamana an ka worobasi tabaw n'a fɔra k'olu bɛ jamana fan bɛɛ fɛ o de y'an ka kunkɔrɔta ye n'a fɔra ko u tɛ yɔrɔ dɔ la sisan u bɛ ka taa yɔrɔ la donc an bɛ barikada de kɛ Ala ye o ka kɛ ɲɛtaga ye u ka taa hali bi parce que n'i y'a mɛn jamana u ka worobasi tabaw de don n'olu t'i bolo jamana t'i bolo n'olu tɛ jamana fan bɛɛ fɛ jamana t'e bolo voilà. Donc an bɛ min fɔ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u ka baara kɛ an ka worobasi tabagaw u ka se ka kɛ jamana fan bɛɛ fɛ walasa lafiya ka se ka sɔrɔ o de yɛrɛ parce que yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ kɔrɔ y'o de ye i ta i yɛrɛ ye mais e ta i yɛrɛ mɔgɔ de bɛna ka ne dɛmɛ i ta t'i yɛrɛ ale bi dɛ. Nisɔndiya de o ye waso de ye maliyɛn bɛɛ ye parce que armée ka baara fɔlɔ o ye ka sécurité assurer ni an ka laɲini de baara min bɛɛ bɛ ka kɛ a bɛ laɲini ye pour que an yɛrɛ ka se k'an ka hɔrɔnya ta an yɛrɛ k'an ka sécurité assurer an yɛrɛ ye
donc n'a fɔra ko armée malienne y'o kɛ ko na u bɛ nisɔndiya ye hakili la o bɛ se ka kɛ solution ye crise min problème min bɛ yen o problème ka se ka ɲɛnabɔ o kɔni o bɛ malien bɛɛ ka cɛsiri ye an ka kan k'an ka armée jukɔrɔma don don k'a dɛmɛ a mago bɛ fɛn fɛn min na ka dusu don a la o ye que mɔgɔ minnu kuma fɔ armée tɛ se na tɛ se nin bɛɛ bɛ contribuer k'a démoraliser de mɔgɔ n'i bɛ kɛlɛ la tant que kɛlɛ ma ban i bɛ taa fɔ ko i dɛsɛra donc an hakili an kɔni jigi b'u kan an b'a nata k'a fɔ ko u b'u jɔyɔrɔ fa ka maliyɛnw bɛɛ ka sécurité assurer. Jɛnsɛrɛkɛ naani kɛmɛ ka septembre kalo tile 8 kɛ don gɛrɛngɛrɛnnen ye ka ɲɛsin balikukala mɔ jumadon o bɛ bɛn ni o de ye ɲinan dako min dalen don ni o ye thème ye o ye balikukala ale bɛ se ka sabati diɲɛ kɔnɔ ni kunnafoni sɔrɔ sira kura fɛɛrɛw ye cogo min alphabétisation dans un monde numérique an ye wulikajɔ kɛ ka se maa dɔw ma ka olu dasumusumu Abdulkarimu Sakɔ ni Baba Keyita ka nɔbila don filɛ nin I n'a fɔ san o san septembre kalo tile 8 diɲɛ tɔnba n'a bɛ fɔ ma ko Nations Unies u y'o kɛrɛnkɛrɛnya k'o ɲɛsin kunfiya kɛlɛli ma ka bɔ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko journée mondiale de l'alphabétisation an bɛ waati min na ko san diɲɛ yɛrɛ subahana mansiw n'a bɛ fɔ ma ko ordinateur o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw jɔyɔrɔ minnu bɛ olu kɔnɔ bibi diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn o hukumu kɔnɔna na ka nin don kɛrɛnkɛrɛnya ta ka ɲɛsin kunfiya kɛlɛli ma ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ o ye hakilina ye min nafa ka bon kosɛbɛ kalankɔrɔ ka dun ka dɔ dege sɛbɛnni na ka dɔ dege fɛn sɛbɛnni kalanni na a bɛ fɔ o ma ko kalan nka mɔgɔ bɛ se ka kalan ka sɔrɔ i tɛ se sɛbɛnni na dɛ mɔgɔ bɛ se ka kalan ka sɔrɔ i tɛ se ka fɛn sɛbɛnni kalan kalan ye ka ko ɲini k'a dɔn ye kalan ye ka ko ɲini k'a faamuya ye an bɛ kuma min na bi o ye de ka mɔgɔ dege kan dɔ sɛbɛnni na ani ka mɔgɔ dege ka kan dɔ sɛbɛnni ka se k'a kalan k'a faamuya nafaba de bi o ko la o sabu ka d'a kan adamaden bɛɛ lajɛlen ka kan ka se ka fɛn dɔ kalan k'i dege kan dɔ sɛbɛnni kalanni na k'i dege kan dɔ sɛbɛnni yɛrɛ la fɔlɔ i yɛrɛ ka se k'a sɛbɛn i yɛrɛ ka se k'a sɛbɛnnen kalan i yɛrɛ ka se ka i sigi ka miiri ka hakilina dɔw sɔrɔ o hakilinaw a bɛ se ka kɛ jamana jɔsiraw ye o hakilinaw a bɛ se ka kɛ ka i sigi ka miiri ka fɛn dɔ di adamadenw ma min bɛ se k'u ka diɲɛlatigɛ lafiya u bolo cogo minnu na ni diɲɛ tɔnba y'a kanu san kɔnɔ ka don kelen ta walasa adamadenw u bɛ se ka u sigi ka miiri cogo min na k'a fɔ ko ayiwa mɔgɔ dɔw de bɛ dugukolo in sanfɛ hali bi minnu tɛ se sɛbɛnni na minnu tɛ se ka fɛn sɛbɛnnen kalan k'a ɲini k'a ye k'a fɔ vraiment bɛɛ ka kan ka se ka kan dɔ kalan ka se ka sɛbɛnni kalan kan dɔ la ka se ka sɛbɛnni kɛ kan dɔ la donc o ye ko ɲumanba de ye mansinw cayara nka kan bɛɛ la mansin tɛ kan bɛɛ la n'i y'an ka bamanankan ninnu ta filakan ninnu ni bɔkan ninnu ni sinafɔkanw ayiwa ordinateur ni fɛnw u ma kɛ olu kan ninnu na hali bi donc n'u y'a dabɔ o de kama walasa kan bɛɛ la ayiwa mansinmafɛnw u bɛ se ka kɛ kan bɛɛ la cogo min na ka se ka lafiya don mɔgɔw bolo u bɛ se ka u ka minɛn bɛɛ sɔrɔ u ka mansinmafɛn bɛɛ sɔrɔ u ka kan na o fana bɛ fisaya kosɛbɛ laɲini minnu bɛ diɲɛ tɔnba mɔgɔw fɛ n'a bɛ fɔ ma ko Nations Unies ka taa san 2023 o janvier kalo la ka daminɛ o la fo ka na fɔ bi ma u kɛlen ka waati kɛrɛnkɛrɛn n'o ye san 10 kɔnɔna na ko kunfiya ka se k'o kɛlɛ ka bɔ dugukolo sanfɛ nka an bɛ don min na o laɲini o sabatilen tɛ fɔlɔ ka d'a kan fɛsɛfɛsɛliw y'a yira k'a fɔ bi na mɔgɔ miliyɔn 860 olu de bɛ dugukolo sanfɛ n'a bɛ fɔ ma ko maa kalanbaliw n'i y'o jate ta mɔgɔ miliyɔn 500 k'o ye musow ye o b'a yira k'a fɔ cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ tali ka se ka kunfiya kɛlɛ bɛɛ ka se ka kalan ka se ka sɛbɛnni kɛ ani ka se ka sɛbɛnlenw kalan i b'a dɔn k'a fɔ laɲini minnu ɲininen o kɔnɔna na a ma sabati fɔlɔ nka dɔ kɛra ordinateurw filɛ nin bi na baara tɛ se ka k'a kɔ mansinuw nalen de sisan an b'u ka jaw ye an bi jaw n'a fɔ ja dɔw ma ko photo an bi ja dɔw ye n'a fɔ ma ko video donc an b'u ka video ye an b'u kɛ cogoya ye an yɛrɛ caman dabali bannen don parce que an ma deli k'u ye
n'u ye o sugu na i bɛ nisɔndiya bon n'u bɛ se ka kuma o kan parce que u t'i sɔrɔ kuma bɛɛ n'u bɛ se ka kuma o kan bon ni mɔgɔ min tɛ nin si dɔn e tɛ ordinateur dɔn téléphone application e t'o si dɔn donc i ka mɔgɔ dɔ bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la e n'u ti kuma mais e kɔni b'a ye du kɔnɔ tɔw bɛɛ n'u bɛ kuma o de y'a kɛ UNESCO tun ye programme dɔw bila yen parce que ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ denmisɛnninya yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali n'i kɔrɔbayara bi n'i ti caman dɔn nin fɛngɛ ninnu na il faut que a ka ɲɛ yir'i la walasa i ka se k'a dɔn parce que n'i y'a ɲɛdɔn sisan a b'a to e fana bɛ gɛrɛ tɔw la i n'u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na adamadenya yɛrɛ bɛ to o cogoya la mɔgɔ si kana kɛ ko den kɛrɛfɛla mɔgɔw quoi ka sababu kɛ kalanbaliya ye. ɲina hukumu kɔnɔna na diɲɛ tɔnba min n'a bɛ fɔ ma ko UNESCO n'o yɛrɛ de ɲɛsinnen don kalanko seko ni dɔnko o sinsinni n'o lafasali ma diɲɛ kɔnɔ olu ye baro bolo min ta ɲina o de ye ko bɛɛ ka se ka kalan diɲɛ kɔnɔ waati min ni subahana mansinw jɔyɔrɔba bɛ an ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ ɲinifɛn ye min ye na o de bɛɛ ka se ka kalanjɛ kalan ka se ka sɛbɛnni kɛ tari kunfiya o ka se ka gɛn ka bɔ an ka jamanaw ani an ka sigidaw kɔnɔna na. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma kɔnɔwari jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye dantigɛli kɛ ka maa ta i tɔgɔ ma ka jira k'a fɔ olu de bɛ ka labɛnw sabati min bɛ se ka to Kolowari yɛrɛ bɛ se ka bi a y'a tiɲɛni kɔnɔ ni o ye ka basigi tiɲɛ ye kɔrɔfɔ in lasera minisiri fɛ minisiri min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Sidiki Jakite ye a kɛra kɛnɛ dɔ ka kɛnɛ min sigira sen kan lakanako ɲɛnabɔli jɛkulu Conseil national de sécurité fɛ min denbaya tun bɛ a don jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ bolo minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Sidiki Jakite ye a ko bi maa bɛ maa na Laurent Kudu Gbagbo jamana ɲɛmakɔrɔ masurunamaw na minnu bɛ ka labɛnw ni wulikajɔw kɛ walasa jamana bɛ se sigi a sen zabara kɔnɔ a ko Front Populaire Ivoirien FPI ne o ye Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu ye denmisɛnninw ka ɲɛmakɔrɔ min kun bɛ wele ko Damana Pikas ni a bilama kɛ mɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Ghana jamana kɔnɔ k'a bɛ k'i to fangaja fɛ ka labɛn sabati surasi kɔrɔw ni surasi minnu ni olu ni a bɛ hakilina kelen na ka to ka don olu n'u hakiliw cɛ min bɛ se ka to u bɛ wulikajɔw kɛ ka jamana basigi tiɲɛ a ko tɛmɛnen kɔfɛ fanga ɲini jɛkulu bɛ wele ko Parti National de Nouvelle Génération a y'a ko o ɲɛma ni o ye Laurent Kudu Gbagbo jamana ɲɛmakɔrɔ Burankɛ Stéphane Kipre ye ko o fɛnɛ bɛ a la n'u maa fila tan bɛ u tɔgɔ ma minisiri fɛ ka jira k'a fɔ olu de kɛmɛ ka labɛnw sabati k'u to ganaya b'a fɛ ni ka Konowari yɛrɛ basigi tiɲɛ ni maa dɔw kɔnɔna suli ye k'olu bila a y'a ko dɔw kɛli la ko fɛn min b'o sɛmɛndiya kɔsada in na min ye bin ye o kɛra gendarmesow ni polisisow ka yɔrɔ caman na Konowari dugukolo kan ko a labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ko janba de don min bɛ ka bɔ fangaja fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni maa fila ninnu nɔna a ko bibi na min ye maa 35 ɲɔgɔn na ye tɛgɛ kɛmɛ olu la ni min tɛ surasi kɔrɔ ye i b'a sɔrɔ o kun ye yɛrɛ lakana jɛkulu kɔrɔ maa ye tuma min na Laurent Kudu Gbagbo ka fanga kun bɛ ka taa a ban yɔrɔ ye yanni olu kun ye marifa ta ka fara a ka kɛlɛcɛw kan ko o maa 35 ɲɔgɔn na minɛnen don olu bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛli na bɛ a sɛmɛndiya jamana ɲɛmaaw ye k'a fɔ ni labɛn in bɛ ka sabati Damana Pikasa ani Stéphane Kipre fɛ k'u to u dogo yɔrɔw la ka Konowari basigi tiɲɛ kun ko don nataw la Konowari ma ɲɛmaaw n'a lajɛ ka wulikajɔ daminɛ u nɔfɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan mandat d'arrêt n'o kan ka bila ka ɲɛsin maa min ma o fɛnɛ na bila kɔsada in na kasobo minnu fɛnɛ Dakar la aya jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u tɛna u da don o cogoya kɔnɔna k'o bɛɛ ɲɛfɔ nka u kɔni bɛ se ka fɛn min kɔni bɔ labɛn sabati bɛɛ min bɛ se ka to jamana lakana a bɛ se ka bonya. Senegal faba Dakar maire Khalifa Sala minene do kabini marse kalo tile 7 abarata kembe wasaden ye wasablo kono député do juillet kalo temene wasade zigi kala tawla aduna wasablo kono nga halibi abe wula ka sabuke ko siga kembe la ko mamina abe maire la jamana furuba nafolo do tunu na ke anona min bugumbe do ni amine kunyo ye ka ke wula akanu baw olu ye wuli ka jodo ke ala musa temene Senegal faba la Dakar kerengere nyana ka subumba ere dalala wula ni o ye rebese ka subumba yi ko bitanu se dia ni soko ya kene sigi singanye lakana tigilama minnu be olu ya nyini u fɛ ku utori barasa buka daka kaso bo dalala te jama la jere yoro ye yutu fanga jafe ni nguka kuna funu ngoni ndi la pasaba mi nda me jamana nyemo fɛ o koni ngeme ka jira ka fo fɛ mi me mo dabi ka fo Khalifa Sali bilama ke me député ye wasadenye ko sudura brefini kan ka yeka ni o ye immunité parlementaire ye ko kuma nangi do fo do ko barasa buka daka ko imeke kuma mina be mina do mina ko ya soro ko wasadende o kuma na abi mina kuma mina ya ko de billaje a keme wasadenye bi ko utillaje ko fengele mi
ni o bɛ se ka Khalifa Sall kɔni lafiya o tɔrɔmɔɲɔ min n'a kan k'o sara ni o ye caution ye ko fo n'a y'o bɔ dɛ o dun bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 2 ani kunkan bɛnna a kanubaw kɔni gɛmɛ ka wuli kajɔw kɛ k'u b'a kabali ka se ka bila kiri ka bolo ka o sen dɛ kɛ fɔlɔ. Ama wuladunya ka fɔ o Senegal jamana kelen kɔnɔ minisiri ɲɛma ni o ye Mohamed Ibn Abdallah Dionne ye Macky Sall kɛlen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ i ye bonya min segin mɔ n bɛ tila k'i bila a baara kɛli la minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ alamisa don septembre kalo tile 7 min ye minisiri kuraw ye olu sera ka sidɔn. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ yɛlɛmaba de kɛra gouvernement kura kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ la Macky Sall kɔni b'a fɛ taa bɛ ka kɛ ni sera min ye sera ɲuman don a yɛrɛ ɲɛna a ka dumɛ a b'a fɛ fana ni ka lajɛ ka yɛlɛmabaw ka olu kɛ jamana kɔnɔ o de kosɔn min ye maakuraw ye olu caman donna Macky Sall la minisiri ɲɛma jonnen ka fɔ la a ko a b'a fɛ ni ka min ye ni kura ye k'o fiyɛ denmisɛnniya la ni baarada dili ye denmisɛnniya mɔ o de kosɔn min ye minisiri so kelen ye o jɔ bɛ baara ko kama denmisɛnninw ye aya ko min ye minisiri so ba 4 ɲɔgɔn na ye ka daminɛ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira so minisiriw ani usine ko minisiri ani maa minnu bɛ ni olu bɛ nisɔndiya sɔrɔ munumunu zalo la diɲɛ ɲɛfɛ tourisme tajiko ni kuranko minisiri so ba 4 olu dayɛlɛ la barisabu ka da ka Macky Sall yɛrɛ bolo minisiri ɲɛma jonnen ka fɔ la a b'a fɛ san 2021 ɲɛda kura ka ye Senegal la bawo o sa de bi kɛ fana Senegal gazi yɛrɛ bɔsa ye gazi ye mɛ Senegal jamana kɔnɔ muso 8 de bɛ gouvernement in kɔnɔ 39 na Abdoulaye Daouda Diallo ale min ni maa caman ye a jalaki k'a fɔ kalata labɛnni min kun bɛ ale ka bolo ka wasadezigi kalata k'a kɛ cogo man ɲɛ a bɔra a jɔyɔrɔ la ni ka taa bila a ya kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna yɔrɔbaw minnu bɛ Senegal jamana kɔnɔ olu minisiri so kunna o tɛmɛnen kɔfɛ min ye a ya maa min ni o kun bɛ minisiriya la jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabaw ni o ye Mankeur Ndiaye ye ale kɔni ma se ka ye gouvernement kura in kɔnɔ a ya maa min fɛnɛ kun ye kiriko minisiri ni o ye Sidiki Kaba ye ale bɔra ye ni ka taa bila a ya Mankeur Ndiaye nɔna ni o ye jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabaw ye maa wɛrɛ fɛnɛ min fɛnɛ bɛ yen ni o donni ye o donbaliya an k'a fɔ o ye maaw kɔnɔ quoi o ye musolaka ye ko Awa Marie Coll Seck ale min bonyanen kun don minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ka sabu kɛ a ka baarabaw ye ale fɛnɛ ma ye maa min ye Babu Sentigi ye ni o ye Seydou Gueye ye ale tora a nɔ na. Togo jamana kɔnɔ don 2 de bolodara fanga sinamatɔ ɲɛmaw fɛ ka wele bila u kanubaw ma u ka bɔ ka caya ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sennɔ ye fɔ fɔlɔ Ɲasingbe jamana ɲɛma a k'a dɔn k'a fɔ bi mɔɔw kɛmɛ k'u ɲɛma da a fɛ jamana maracogo man di u ye ka bɔ a fanfɛ don 2 minnu kun don araba ani alamisa fanga sinamatɔ kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka fa bɛɛ kɛ sennɔ ye k'a fɔ Ɲasingbelakaw minnu bɛ ka Togo jamana mara ni ɲina bɛ se ka kɛ a san 50 ye ko a ka lajɛ ka fiɲɛbɔda di mɔɔw mɔ ten dɔw fɛnɛ ka se ka gwɛrɛ wali kelen a kana kɛ lemuruba ye ka bɛn Ɲasingbelakaw kelen da mɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɔlɔ Ɲasingbe sigira fanga na san 2005 a wolofa Eyasingbe Eyadema nɔna aya o fatulen kɔfɛ fanga na aya kabini o kɛra kɔni bɛ fanga na fanga sinamatɔw ye laɲini caman kɛ ko yɛlɛma ka don kalataw kɛcogow la min bɛ se ka to da dɔ bɛ se ka sigi jamana ɲɛma ka waatiw la jamana ɲɛmayaw la ka dɛsɛ kolokotow sen dɛ ɲɛ sɔrɔ o de kosɔn bibi na Jean Pierre Fabra ni o ye fanga sinamatɔw ka jɛkulu ɲɛmaba ye ale yɛrɛ tun bɛ taama in na a don alamisa tɛmɛnen min sen bɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ a ka kan bi jamana ɲɛmaw ka jamanadenw lamɛn jamana ɲɛmaw tɛ sɔn jamanadenw lamɛnni ma a b'a ta jamanaden ninnu bɛ ka kule min bɔ u sɛgɛnnen de don sɛgɛ kule bɔ ka de don k'a ka kan u ka jamanadenw lamɛn nin kɛra ka dakuruɲɛ damadɔw ye a y'an b'aw ladɔnniya fana k'a fɔ araba ni alamisa Togo faba la Lomé kunnafoni sɔrɔ sira kura internet kɔni kun tigɛlen kun don fa bɛɛ lajɛlen la dɔw y'a jira k'a fɔ araba nisɔngoya taama senfɛ maa 100 ɲɔgɔn na o de bɔra ka fanga sinamatɔw jaabi. Ameriki gun ni farafina gun ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔnin minnu dɔɔnin don kwaji kan ni u ka yɔrɔ ma ko Caraïbe mara min ni o bɛ wele ko Saint-Martin ani Île Vierge ka taa se Porto Rico ni Barbuda mɔ min ye ayiwa ji lahawtanen dɔ ye fiɲɛkolonba da o de wulila o yɔrɔ la ko ouragan Irma a kɛra sababu ye ka min ye maa 10 ani maa 4 ye k'olu bɔnɛ u ni na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ mara wɛrɛ min bɛ wele ko Turk ani Caicos ni olu fana ye gun ye
ko olu kunnafoniw kɔni dunu bɛ bɛɛ lajɛlen la barata min ye fiɲɛ lahawutanen ye ni o ye uragan Irma ye a tɛmɛnsira in nin yɔrɔ ninnu sigin bɛ o de kan o de kosɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa min joginna a ma bi t'i jɔ maa 50 ɲɔgɔnna na 2 bɛ olu ka joginda ka bon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Saint Martin tuma min na ni kɔrɔfɔ in kɔni mɛnna jamana ɲɛmaaw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati lakana tigilamaw olu ye maa 455 gendarmelakaw la k'olu labɔ ka surasi 187 mɛnɛ labɔ sanfɛ kɛlɛcɛw fana bɛ munumunu zalo la min bɛ se ka to maa minnu degunnen koronnen bɛ fiɲɛ lahawutanen in dɛmɛ nɔ bolo olu bɛ se ka kisi cogo min na gendarmelakaw minnu fana bɛ dugu ma olu bɛ ka butigibaw kɔlɔsi baw maa bɛ maa na olu dɔw bɛ labanna ka taa suɲaniw daminɛ barisabu ka da ka maaw yɛrɛ ɲini dɔ don ka se ka o kɛ u ka fɛn sɔrɔ sira ye Angleterre jamana y'a jira k'a fɔ ale bɛna a ka dɛmɛ don lakana tigilamaw ma a seko n'a damajira la walasa maa minnu degunna olu ɲɛjiw bɛ se ka cɛ bibi in na a y'a fiɲɛ lahawutanen ni o ye uragan Irma ye a tɛmɛnɔ in a ye cɛnniw minnu kɛ dilaliw minnu kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen hakili de jɔn bɛ o de fɛ sa nka ɲɛmaa minnu ni olu bɛ Karayiba mara ninnu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ɲɛmaaw kelen tɛ se k'a fɔ k'u bɛ jɔli in kɛ o kumana u kɛmɛ ka wele bila manganiya ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ seleke naani bɛna k'u ka tamamanjuwa ba kelen manja min se ma na kɛ min ye k'o kɛ mara ninnu ye. An bɛ se Ameriki yɛrɛ gun kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mɛkisikaw fɛ yen dugukolo yɛrɛyɛrɛla yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka mara min wele ko État de Chiapas kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a kɛra alamisa ka dugu jɛ juma na septembre kalo tile 8 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Chiapas mara a kwajida yanfanw fɛ maa 30 ani maa 2 o de bɔnɛna ani na o de ye maaw dabali ban barisabu ka da kan min ye a ya dugukolo yɛrɛyɛrɛ in ye a fanga kun ka bon ka se kisa min na ka labana ka ye ko tiɲɛni danna maa 30 ani maa 2 la fɔlɔ o ye maaw kɔnɔ kan bawo san 100 laban minnu dɛmɛnen filɛ nin ye Mexique yɛrɛ nin n'a ɲɔgɔnna dugukolo yɛrɛyɛrɛ kun ma deli ka kɛ hali san 1985 ta o min ye maa 1000 bɔnɛ ani na a ma se ka nin bɔ fanga na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Mexique faba yɛrɛ ni o ye Mexico ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ in a taara bɔ fɔ ye maaw dalen bɛ sunan na tuma min na dugukilan jenje a y'a dugukolo yɛrɛyɛrɛlen tora k'olu ka so yɛrɛyɛrɛ fu nan'u yɛrɛ sɔrɔ n bɛ da ka u yɛrɛ ɲini dɔ bibi na labɛnw kɔni sabatilen don dɔnnikɛlabaw fɛ ka kangari gwɛlɛ da kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mexique jamana ani jamana wɛrɛw minnu bɛ Ameriki worodugu yanfan fɛ i n'a fɔ Salvador, Costa Rica, Nicaragua, Guatemala ka taa se Panama ani Honduras ma fɔ Equateur Ameriki worodugu yanfan fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u farati fuwajida la barisabu ka da kan nin dugukolo yɛrɛyɛrɛ min kɛlen filɛ nin ye Mexique a nɔ bɛ taa ye kuwaji la a y'a kuwaji ka funu ka yɛlɛ ni o ye vague ye a kunnama bɛ sɔn ka janya ka taa se fɔ mètre 3 mètre 4 ɲɔgɔn na mɔ o b'a jira k'a fɔ kuwajida pɛtɛ bilama farati don nin jamana ninnu kɔnɔ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kan k'i kɔlɔsi kuwajida ninnu na sa. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛɛ jɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.